aka sini kame bima parce que a video nge suro voilà jilwaga ko belebele Salif Keita aledo sigatala wato ni amedo ni kunafulu ye sabula kunafuli ansigi kunyo ye ale de be ma fa ka soro ima dore bla ida ma kunafulle aga usani ma merci nando ni kunafulu ye amba damne ni dossier mi o yurugu ko abe chugo di anga jamana kon lala adamna na ibaye ka fa ko wuli ka jo kabini fangai aye yelema ko kura flananke hotel 24 meya ka damne wala kana se fo bima ibaye ka fo wuli ka jo chama obeka ke anga jamana kono kosobe zumba kulew ko umine ka ubla berela yurugu abe danko mina anga jamana kono bela jelemba do ka fo ko atemena kono woro ka tellement que sheli akera wuli ka jo ka ke ni kuna foli disebe la révélation o ka foye ko jogodi premier ministre koro dogotoro bubu sise ko soni sisa ko fami ayra kroke akroke min to ko baba sise ni oye akroke bayre o baba sise ni ale Sumailu Bube Maiga o ka parti no Asma CFP o makolo green doye o ko sigali ko ataragun ala ko soni sisa kibaye ka fo afana bina wele ka anyininga bogo jinnen ka chakeda mimbe na be fama ko SGI oko o chakeda o nyema bado no société de gestion et d'intermédiation du Mali SGI Mali o nyemado ayra la ka vogo yurugu wale do keray munu cheka jugu fuka tafo atoti o ko ne ko taka laje yurugu wale ka be ke wati mina baba sise dokotoro awolo kroke o ko ode kume ko kunani wati la o segesegeli abeka na doni fuka na gun ala ko clef line o ko nimi mena maufe o ko onake kiwariya ninka Allah shi baba shi ko lisi kura wa al ni lisi kura kun mabo ko baba ko ni ko unatanaye unatanaye yurugu wale amet temeni aye alsa nanye kuna fole disira da fo mi ma ko le sphinx ale kumara donc akodi bamanga na otedore bilishiko elo bilishido ngono fa no kon ayi ngono fa de makoro ye bilishido muno wafo mas blessé kuma kono fenderi ote yana ye blessé donc mo nyi rok me blessé wo ote biji kono we jade jino le fe c'est jina blessé biji we jade ere bona ne fla ne wodo ne tariti kono ne kon me mi na mi silama do kuma kono ba fo ma ne bo de o sigide sa ça ne kan na mai nya to o sigide sa biflu ngo boni blessé mas neta do mais blessé est invisible ateyeo bon c'est pas invisible mais bel détail blessé c'est pas invisible mais bétail ouais tu peux pas voir mais moi je peux voir on l'a né au bétail mais mas ne m'a trompé de allez c'est moitié al tronkelen film na ema musique magura o film ne sa aisa o film ne sa magura o film ne sa il est en réalité musique ngolo de musique ngolo taku moi j'ai vu musique ngolo taku moi j'ai vu c'est moitié humain voilà moitié inconnu moi c'est moitié inconnu yemi makura bigo majenda de mais l'inconnu na c'est quoi l'inconnu na famille suku doninte asuku doninte voilà ça veut dire abse saura beta ala kana nyege kidi no daw nyaay de ay nieko taka laje o ibaye ka vogo Sumailu Bube Maiga o ko fami ka to ministre de la défense yala wuli ka jo ko o kera afa anga jamana akera sababu ye ninga sefa wari a miliyar nani bingera anga jamana ka kanga o sarali ko o kuma cara fo kata fo atoti o sabu ko borajonna Sumailu Bube Maiga le tigre ni son sita ka laje akumara akoko wati temenuna
mana min na Laji Burama fanga abe kalifa la aka premier ministre fɔlɔ o kɛra Tatamli ye Tatamli aka wuli ka jɔ o barika bonyana fo ka taa fɔ a to ten Tatamli mana min na abe fanga la maa min tun ye ministre de la défense ye o tun ye Sumailu Bube Mayiga Sumailu Bube Mayiga n'i ye ko ta ka lajɛ ka kɛ ni Swexi ka bibɔli ye i b'a ye k'a fɔ Sumailu défense kalifalen ko ala a y'a ye k'a fɔ ko wuli ka jɔ ko o bɛ se ka kɛ ka kɛlɛkɛminɛnw ko olu san o bila an ka jamana a bolo kan cogoya min na an ka wolomasiri tabaw olu bɛ se ka ko lato bamanciw la o de ko kɔnɔla la ja kɛlɛkɛminɛn sanni o kuma o tun bɛ yen nka ŋaniya wɛrɛ o tun bɛ kuma in a kɔfɛ ŋaniya min ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ yanfa nafolo ka a bolo fila la dun ko nin de tun bɛ a ko kɔfɛ ko n'i ye ko ta ka lajɛ ka kɛ ni kunnafonidila ale ka kuma ye a y'a yira k'a fɔ Sumailu Bube Mayiga ko a nana contrat ko o signé ani Belgique olu ka société belebeleba den dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ n'i bɛ o contrat nasugu signé a contrat a kan ka tɛmɛsiraw bɛɛ a la contrat n'a ye miliyari sɔrɔ ka ban tɛmɛsiraw olu de b'a la sabula ka a kun nafolo kasabi a kun bɛ t'i jɔ CFA wari a miliyari 90 ani ɲaari la o baara nasugu ayi a t'o bɔ dɛ 98 millions d'euros a bɛ bɛn CFA la 64 milliards CFA wari la a bɛ bɛn miliyari 64 ani miliyɔn 800 ma n'i ye ko ta k'a lajɛ Sumailu Bube Mayiga ka a y'a kɛ sa k'a kɛ i b'a fɔ n yɛrɛ ta nin ko a ko kɛra a kuma ma taa conseil des ministres la a fɔ ko kelen surasi minnu bɛ yen n'olu da kan ka don a la ni minɛn kan ka san olu ye a kuma ma sara olu la a fɔ fili la sabanan premier ministre n'o ye Tatamli ye nin ko tɛ se ka kɛ ale yɛrɛ min kɔ ale da ma don a la gouvernement yɛrɛ maa si tɛ min da donna la Bube ani société belge a banna ka taa jamana engagé ni contrat nasugu la ka sɔrɔ i ma ɲininkali kɛ o ko taara ɲɛfɛ min kɛra jamana yɛrɛ kunnajɛyɔrɔ ye an bɛ se k'a fɔ k'an kunnajɛra dɔɔni yɛrɛ n'o tɛ a ma kɛ kosɛbɛ ten jamana kunnajɛyɔrɔ kɛra min ye a bɛnna ni Tatamli ale ka démission ye ka bɔ premier ministeriya la maa min nana ale nɔ la o kɛra communicateur tɛ de ye Musa tɛ Mara o nana a nɔ la ne tun b'a fɔ ko ni Mara bɛ voyager k'a b'ale wele yan k'a b'a fɔ ko n taatɔ don ka na dɛ ma boli dɛ Mara o nalen i b'a ye k'a fɔ maa min kɛra Mara taatɔ fɛn min ye Kidalikaw olu fɛ yen Sumailu Bube Mayiga Sekele Gawo Bube y'a jira k'a fɔ ko a fari ko a jolenba tɛ a kan k'a kunkolo bɛ k'a dimi dɔw ko sumaya ko o cunna kan Bube kɔni ale ma taa Kidali bilen a tora yen o kɛra sababu ye fɛn min ye furugufurugu o nana don Bube ani Laji Burama cɛ n'o ye jamana faama kɔrɔ ye o donna u cɛ o kɛra sababu ye ni ka Bube ni ka a gɛn ka bɔ gouvernement kɔnɔla la jɔn nana nɔ la Cɛma Ibɛr ale min a bɛ min de e ko a bɛ Mali kɔnɔ yan fɔlɔ Cɛma bɛ min yala Cikɔnɔ wuli ne kɔni y'a ye bɔlɔlɔ kan dɔw ko ne y'a ye ne yɛrɛ y'a ye émission dɔ la mais kɔrɔlen don wa kura don tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ y'a ye Kante ka émission ko Kante ka ko ne y'a ye o la dɛ kura dɔ kɔrɔlen don sa o tɛ san ye dɔɔni dɛ a mɛnna a bɛ dɔɔni bɔ dɛ ne bolo n k'a nana o ça fait quelques mois je pense ne bolo n k'a nana dɛ ayiwa Tari k'i ka nɔnɔ di professeur ma a wala ɲɛ ci mɛn jɔnko di Makura i ka mɔgɔ k'a retiré la k'a y'a ka flambeau minɛ chef de projet ko ten tɔ ko n ka nɔnɔ ɲini ka di prof ye ɲɛ ayi prof jɔnko professeur prof tɔ m'a ɲɛfɛ o la ye kɛ a y'a to n ka tɛmɛ ni n ka kunnafoli ye
ni ko ta ka lajɛ ɔ i b'a ye k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga a gɔnnen ko ka bɔ gouvernement kɔnɔna la cɛman Iber ale de bilala a place la cɛman Iber yana ale ka a bolo don kow la ale ɲɛ bɛ ni contrat belebeleba den na k'a fɔ ko a tɛmɛna an ka jamana ale ni Belgique olu ni ɲɔgɔn cɛ cɛman ale dabali banna a ye sɛbɛn ta ni ka taa Laji Burama fɛ yen ko e bɛ nin ko in kalama wa Laji Burama ye sɛbɛn lajɛ ko k'i kun firifiri Supakɔrɔ tigi kun tɛ jamana la Supakɔrɔ in digira n'a ye tigi kun tɛ jamana la Laji Burama a ko je suis pas au courant ne tɛ a kalama o kɛlen wulikajɔ de kɛra gouvernement fɛ contrat min ni a signera ani Belgique cɛ ko ka a contrat ko ka a jɔ ka annuler ka a bolo ka Guinéen ko ten contrat jɔlen société belebele in ko ayi ko o tɛ se ka kɛ olu ye wari dɔw di ka ban olu ye wari don fɛnw na ka ban u sera k'an ka jamana wele ten kiiri la ten kiiri o fana y'a jira k'a fɔ ko Mali ka miliyari 4 ko sara ko Mali ka miliyari 4 sara a miliyari 4 a sara bɛ bɔ jɔn kun fasodenw jɔnni b'a yamaruya di gouvernement ma kala don i ɲina ka bɛn n'a ye sabula u y'u ban ko a tɛ sara ko sabula ko a kɛcogo ma ɲa i b'a ye k'a fɔ san 1 o kɔfɛ walima san damadɔɔni o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga a sera ka ta ten Laji Burama fɛ k'a kɛ premier ministre ye a ye baara fɔlɔ jumɛn kɛ a nana ni miliyari 4 sara joona Inna lillahi. Les coqs et les moutons n'ont rien en commun, mais partagent les mêmes chagrins les jours de la fête. Wallahi. Daiko Kuti. Tiens nous. A filɛ nin ye a kɛra nin cogo in na Sumelu Bube Mayiga ko a taara o miliyari 4 o sara a kelen ka premier ministre ye an bɛ don min na i ko bi walasa ka trace ka a latunu mais sɛgɛsɛgɛli nana a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la miliyari 4 a taara faso kɛsu la a taara cogo di ɲininkali to min a gulonnen de bɛ to yen ko yala ko nin fana bɛna fara tigiri a bɛ kaso min na ko nin bɛna fara a kan wa ɲininkali to min a bɛ yen tigiri yɛrɛ ko a man kɛnɛ bi ko maaw k'u hakili to a la kunnafoni di sɛbɛn ko ten n'o ye aujourd'hui a y'a jira k'a fɔ ko tigiri ko a man kɛnɛ ko mun tigiri ko kabini san 2019 waatiw la ko mansin dɔ yɛrɛ de bɛ yen mansin min ni o bɛ a tɔgɔ sɔn tɔgɔ c'est pas le cœur ko machine dɔ bɛ yen o bɛ a sɔn ko o dɛmɛ walasa voilà appareil pacemaker a tɔgɔ pacemaker c'est à dire kalannen don dɛ pacemaker yanni i de la k'o mɛn kalan fana ma taa yɔrɔ jan pacemaker tari y'a fɔ ten an fana k'a fɔ o cogo la n'a fɔ cogo ka ɲi o don pacemaker tari y'a fɔ n'a fɔ cogo min ko tari de y'a fɔ tari de ne t'a dɔn voilà an ka kalan ma taa yɔrɔ jan dɛ a filɛ ka filaya k'i la nin pacemaker a filɛ nin tari ko ten a m'a fɔ ten ya o don ne ko appareil don ale ko pacemaker i ka filaya kɛ nin ye ko tari de ne ko a dɔgɔtɔrɔya kɛ jɔn tari kɛ a ɲininka kɛ tari tɛ ne kɔrɔ yan an ka sɔrɔ pacemaker a fɔra nin fɔcogo in na i b'a ye k'a fɔ ko o de bɛ a sɔnkun na o bɛ a sɔn dɛmɛ walasa sɔn kan ka baara min kɛ mansin de bɛ a sɔn dɛmɛ ko o baara kɛ a kɛcogo la ko ka kan an bɛ don min na i ko bi ko tigiri ko a bɛ kaso la ko fɛn min ye sɔnkundimi ye ko dɔgɔtɔrɔw y'a jira ko ni tigiri ni a ma bɔ ka taa furakɛ ko a ko cɛ man ɲi dɛ awɔ k'a bɛ yɔrɔ min na ko fiɲɛ ko kɔni a mago bɛ fiɲɛ yɛrɛ min na ko o tɛ ka sɔrɔ a sɔrɔ cogo la kelen jardin fiɲɛ jardin kɔnɔlaw fiɲɛ segi fɛnɛ sa segi fɛnɛ sa jardin jumɛn fiɲɛ min bɛ lycée la o b'a bɔ ayi dɛ makɔrɔ tari sabali sa masi o b'a bɔ ayi o t'a bɔ a bɛ se ka mago bɛ ka yala jardin kɔnɔ wula fɛ tigre a besoin de la nature nature tɛ yen nɔ de la vraie nature u k'e ka appareil ɲini ka taa d'a ma ye
appareil mais aka muira ko test maker wa ay o ba sonné law o ba sonna o be ay opération de guerre français ye pile do ala otea merci o be sonna o be son demain ka comment ker la bara to ba fo tuko le dispatching ka jeli dispatcher farkolo la merci o te problème yi voilà watani oxygène bouteille o ka ta sigi Allez, non. Uga condition mereni. Le tigre a besoin de la nature, de la nature, de la faune et de la flore. Ah, faune ni flore ko ini. Jagere kuma bibolo, anga tanya fe. Magura, kuma bibolo. Mas. Inya bala ni anga mboba. Anga klito bana bagato fana. Mbada bana bagato be mas. Voilà. Mais ni a fin dona. Amba e bana de beka sababu ye kulabo. Magura nu mangene. Non, mas. Iba do amase al na be boke. Dokotoro so ba on fe yankui. Mais ka foko ka vol de ta ka bonai. Mas o koni cardiologue ba on fe yan. Bien. Cardiologue be ande. U be se ka ta la je yenno ye. Ni kerbe opérer. Ngo fait toi be anga mo ko voilà ngubu assister. Abi. Tele médecine. Abse ka keteu. Abi. Ay opération teo. Ama fo ko opération ko. Tigri mago be fiɲɛ la de. Tigri mago be fiɲɛ la, fiɲɛ naturel. On a be fiɲɛ naturel la bo sɔrɔ Mali kɔnɔ. C'est que ka bɔ k'i jɔ a piscine da la. O tɛ lycée kɔnɔ o tɛ. Mais tigri mago b'o la dɛ. O dun tɛ lycée la dɛ Masi. Mais Masi piscine b'a fɛ yen. Ayi mais Masi. Piscine bɛ yen, jardin bɛ yen. Yiru. So yiri fait. Mais le tigre a besoin de ça. Bon, c'est normal parce que il y a conditions pendant des années qui vont aux conditions air naturel. Au mode de vie qu'on a kati bla yoro wera la. Mas amano. Mais a be se ka gérer. A gérer quoi quand a se ka gérer Mali o fonni o flore ni o yiri janyani o piscine nake o kele ni ala si. Donc nga ma zanga ta sa. Ko kele ave tigri kabire. Ko ma bi kononto ani ko o ano o berebe cellule kele kono. Funteni mba kan. Cellule VIP ay mimi ka fo kubarat monte koy. Tigri beti o tigiri du mado mamiye joro bawke anga jamana kono ka kila ka fɔ ko o minɛlen no ni minɛ cogo in na ka fara tɔw kan funteni ba akan humidificateur min be tigiri nu dilen no clim de la o clim ani air naturel bon humidificateur ça c'est insuffisant. Ay mas ne be fɛ ka min faamuya on appelle ça c'est de l'air conditionné mas I be fɛ ka fɔ mɔgɔ hakɛ min fɔ anulu bébé so kelen ne kono ou bien kame cour kono mo ko yere de non ko cellule partagée cellule mais aboni voilà mas est-ce que mas il faut vérifier il faut vérifier parce que amba do bama ou ka bama ko courant ne mas chambre beu alaga chambre beu abe men kono de te ka labo be ka fo ka juya de ayde non mas wata mo ko ka tu nyeda ka la je folo ne be fenga mun fol ayde iko ki te kuma de ay ye kuma do fo ni o kuma nun fo do ne te soluma jumani parce que mogo ba fo mogo ma ko mogo ba ay mogo ba kuma mafie ya ay joroba de ke yo ka joroba voilà ay joroba de voix ay joroba voilà ni joroba ke de ibi jije kana yi kulangulo ba do voilà jago jugu de nan gerente ko jugu ni yera kulangulo ba do ko dai joroba ka joroba tiga to ka fo ke joroba ke parce que amenye mungo mu fora ne ma fɔ a ma fɔ k'a nɔrɔ dɛ a fɔra ko jalaki mun talen don ka ɲɛsin a ma jalaki mun ɲɛsinin don ale ma o jalaki est ce que o ni zomisɛnninw ta ye kelen olu bɛ funteni min na ne ma taara n'ale b'o la ɲininkali de bɛ maaw tɛ kelen ne y'a jigiya o a ye jɔyɔrɔ kɛ mais i ye jɔyɔrɔ mun kɛ o est ce que e nafa man ka bonya ni kɔlɔlɔ ya
ni kololo bonyana ni nafa ye o de bi se ni ma o amakaya kele siga de kelen no ala re ayi amakaya kele kabini kuma daminɛ ne ko siga de kelen no ala n y'o fɔ kuma daminɛ no yala m'o fɔ wa n'a ma ɲɛ n y'o fɔ n bɛ ka taa ni kuma ye sa mais ne bɛ fɛ ka mun f'i ye n'a sɔrɔ k'a fɔ a jɔyɔrɔ mun kalifara ale la jɔyɔrɔ in ka bon premier ministre kɔni o tɛ maaden ye dɛ mais k'e premier ministre la bi e yɛrɛ ma se ka kaso jɔ kaso min ni mɔgɔw bɛ taa lafiya kɔnɔ n'i taara ne m'o jɔ parce que maître Ismaël y'a fɔ ale bɛ kaso jɔ cogo di namɛ sa namɛ ba ye n tila ayi laada dɔ b'a fɔ kaso jɔ i yɛrɛ laban don dɛ kaso maître Ismaël y'a fɔ k'ale Keyorobaa kaso biriki fɔlɔ da ale bɛ IBK ka gouvernement na u ma sɔn ka taa o président ma mɔgɔ si ma sɔn ka taa ale taara ka biriki da mais jɔn e y'a donni ko mɛn kaso la qui c'est ça Morfɛ c'est mouche i bɛ mun de jalaki yɛrɛ la n'i tɛ taa da parce que i b'a kalama quoi n bɛ fɛ ka mun f'i ye bawuli tɛ se ka kɛ ka dɔ in ko dɛ n'i tɛ ɲuman kɛ e tɛ se ka taa kaso k'i bɛ taa biriki da parce que i bɛ taa kɔnɔ o ye tiɲɛ i bɛ taa kɔnɔ mais si tu sais que tu n'as rien fait minnu b'a fɔ bi la k'a fɔ ko mɔgɔ min don k'a fɔ ko a tun bɛ jɔyɔrɔ la k'a taara bila kasobon kɔnɔ ko kasobon min ni mɔgɔ 30 kan ka don a kɔnɔ ni mɔgɔ 90 b'a kɔnɔ mais munna lui étant chef du gouvernement il a pas pensé ale ma se ka hakilina foyi sɔrɔ k'a fɔ bi na Bamakɔ kasobon ba premier ministre ka ci ka caw ma a ka ci ka caw ma n'ale ka ministre de tun ye Ismaël ye ministre de la justice o hakili sɔrɔ en son temps k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la kasodonnaw denw bɛ bila kun mun na bi bila ko juguya don mais a donni kan Ismaël b'a fɔ wagati min na a ma diya a bolo a ma diya a bolo dɛ mais n bɛ mun f'i ye bibi in na Mali kɔnɔ hali furakɛli min bɛ ka fɔ moi je ne suis pas contre k'a fɔ k'u k'a labɔ ka taa furakɛ mais IBK ka tile yɛrɛ la yan nɔ olu bɛ premier ministre a fɔra ko ka dialyse kɛ machine ɲini ka di mɔgɔw ma o dɛsɛra hali sini a ma kɛ an bɛ transition min na bon i jɔ ne ka taa ni kunnafoni ye ne bɛ fɛ ka mun f'i ye k'a furakɛ ne t'a contre la o mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si ka bonne ye voilà bon minnu yɛrɛ bɛ n'olu bɛ nin yɔrɔ lamɛn dɛ les spécialistes tirent la sonnette d'alarme sur les conditions carcérales qui pourraient causer un préjudice à l'état de santé de Soumaïla Boubèye Maïga au vu de son âge et ses antécédents médicaux. Aux antécédents du affection cardiaque, kele, flana, ni fontari ni moins que la ninga django djougou, hypercholestérolémie, voilà. Le problème de cholestérol. Oh, on venait à Mnegakoro, Covid-19, on venait de là à Mne, Covid, atroce. Sévère. Oh, atroce, on venait de là à Mne, dorso, on venait dorso lombaire, nimbe de là à Tigri Mne. On a fait tout niga claque Tigri bla, Tigri ni de win fenokono, pili fene de be à Kerla. Ala Shadem. Ala Shadem. Tigri mɔgɔ bɛ nature la ne ma fɔ n ko mɔgɔ bɛ nature la ne a bɛ minnu ka bila la olu de b'a dɔn ani mun ka kan mɔgɔ bɛ nature la ani mun ka kan parce que kuma in an kana ɲɔgɔn a fɔra wagati la ko ka liberté provisoire d'a ma o ma sɔrɔ liberté provisoire ko kuma kɔfɛ bana ko kuma nana fɔ ne m'a fɔ n ko bana t'a la ne m'a fɔ n ko bana t'a la mais an tulo degera bana ko kuma in na de quoi i n'a fɔ Macron ye min fɔ c'est que à un moment donné so liberté provisoire ko kuma fɔlɔ de fɔra an ye ko ka liberté provisoire d'a ma sɔnma ko ma bangɛlenw ma nana fɔ k'a man kɛnɛ mais n'a man kɛnɛ minnu bɛ yen k'a fɔ ko bi bi in na a koɲɛ b'u bolo u b'a dɔn wagati min na k'a fɔ ni bana n'a fɛn mɔgɔ si ka ala deli tɛ ne mais ne kɔni b'a dɔn n'i bilala faso baara la i miiri k'a fɔ tiɲɛ la hali mɔgɔ minnu tun bɛ kaso la hali n ka miiri k'a fɔ u bɛ lahala jumɛn na ne b'a dɔn i sigilen conseiller ministre tabali kan a bɛ fiyɛ a ka gɛlɛn mɔgɔ bɛ na Mali premier ministre k'a bɛ fiyɛ ko Mali kasobon bɛ cogoya min na k'a état man ɲi Syriens ni prison bɛ grève kɛ kuma bɛɛ kasobon koɲɛ la i tɛ se k'a fɔ k'i ye premier ministre k'i m'a mɛn donc n'i ye fɛn mun mɛn donc n'i yɛrɛ taara bila o la la donc ne bolo a kɔni filɛ nin n terikɛ bɛ Tunisie ko a ka foli fɔ bɛɛ ye Masiri Magaji k'an b'a fɔ voilà le pacemaker est un simulateur cardiaque. Il s'agit d'une pile implantée dans le corps dont le but est de délivrer des impulsions électriques au cœur. Bien à vous. Ça, c'est un docteur qui parle.
Bala je merci fo zana koro ci korote Jumane sabula muye kaso bonjo ki robajo ali sino waga buga barola abaga chula jana sabalsa donc Aïcha ni be fon fenge je kono akeganye mas le truc c'est quoi nyaay kuma yere ta babu inta sebere la ata beba do ina fo jegne afo tukum na prison ba position mi tukumina c'est que moro ni be fenke ibi ka situation na jebe moro reta la c'est vrai minu metaye non ou manu manqué mais ça ne signifie pas que pour une condition de vie normale manquant anga fenke kuma chama prison et gardien bi taga grève la rachaya apporteur bi taga grève la rachaya ou condition minu yere bi en beba côté la mana c'est pas parce que tu as commis un crime que tu n'as pas le droit à une certaine au minimum voilà au minimum de conditions de vie un prisonnier c'est pas comme si droit à bolo non hake do bi anabe non donc ni premier ministre tabla o la nanga c'est premier ministre ka niveau ma et ka fo malla ko mangene après des tentatives de liberté provisoire ni ma foko banatala ko pilta kerla je n'en disconviens pas mais féminin anawati ça nous inspire pas confiance parce que à ma follow aller là ka fo mangene ay tam fraqué ça n'a pas commencé par lui donc ce qui fait que on a du mal à croire à l'histoire donc à foko arabo ataka fraqué on n'est pas partant le Mali et nous en fait fin chaman ça doit les interpeller quoi ni nganga aller interpeller ou ekele ni nganga minum fana be ni nganga lu fana interpeller ka donc à fo ni nyumanke ibaye ni jugumanke a retomber be ki yere de quel qu'en soit si sa situation médicale est en danger aujourd'hui ngo malido ou bien faut aller boire à frake kofe mais et si le Mali était doté de plateaux sanitaires adéquats mais où on négligé aujourd'hui lui il est malade si ni Mali a plateau sanitaire c'était adéquat a me soigner à ramasser problème même le prison qu'on a ils ont droit à l'infirmerie à la médecine et tout ce qui va avec pourquoi ils n'ont pas droit à ça donc au final les janfa kolon ni ba si ba frère mo ti yere dignement ay jabal sa tigrité c'est le tigre au back of et ni prison re jatimne so on fin fait be no am domina ko bi wakati droit de l'homme au AMDH association malienne des droits de l'homme et parce que sangani wakati olu beta ta prison visiter ka la prisonnier be condition mona c'est comme ou ka condition de détention il va sur rapport bobo il va sur a main ama deliga nyaare depuis où ya visiter damne donc ministre de la justice fait mana na fana fana mta visiter ke wakati la Malik Koulibaly tara visiter ke fayi modificateur chama sanga takana so wa condition de vie ma deliga nyaare donc à madame na lela atna laba lela donc ça veut dire que non mais je la clim ke ka faveur ka ale kelenya voilà abo mas ni ye jamana re shada jatemna afro ko malien be kelene be kelen sharia nyakoro donc il ça ta clim a folé noté voilà a folé noté mais il faut ni ou beta clim ka fe wa ke ou be fe ou ka ke ou be ga chambre cellule ko non là de clim là on est pas mais on n'est pas pour non on de la humidificateur la taille un clim déjà moi ça anti clim faut chigala il ta prison comme si tu es chez toi quoi tu n'es pas chez toi au moment où tu manges là tu t'es mis dans toutes les la condition belle condition on est c'est le tigre qui est là-bas quel genre de tigre en vrai ou un tigre en papier makura ne ma fode Ahmed klinga fi ka antenne ya makura ne kele ma foko ne ma ne ameri tigri won force gobbo a force ma tigri ne o force de flabulu magi pa ko kuna ninga maya ke INPC a directeur mini ay voilà na abuga do fo tigri man ni daga ju ni tigri tay ale choyge ale bolle no ay fienda amena Broma atko mun andere be to mangeli abo ale brema di nabila broma to ko brema nu Musa Diallo ale to ko de yaay ay choy kew mingo ko ka fa ale ka retraite dureke ale ta retraite la fo amma ale de gote kala ta retraite la numa milliard sabata ka dale ka cita fo go ta ka dama wasura be kalo million bidru nan ta kalo 54 millions 54 millions
mɔgɔ kelen jamana kɔnɔ ja ka tiɲɛli kɛrɛ ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn fɛn min ye aujourd'hui o ka fɔ ye a ko fɛn min ye Burama k'a ka ko olu bɛ ka da kɛnɛmaya dɔɔni ko sabula ko n'i ye kow lajɛ ko waati dɔ la INPS tun bɛ fɛ ka dugukolo 55 san an ka jamana o kɔnɔla la fan bɛɛ fɛ Burama ko k'a ye fɛn kɛ fɛn min n'a bɛ maa dabali ban Burama ye wari don fɛn na a yɔrɔ yɛrɛ la ni dugukolo di ne ma ne b'a ko wallahi ko n jɛra ko i bɛ dugukolo di ne ma e bɛ dugukolo di ne ma Kidal ma jɛ cogo di i tɛ se ka o ko Burama ka lɛrawulili kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko dugukolo dɔ b'a bolo Kidal min valeur bi t'i jɔ CFA wari a miliyɔn 38 na 8 millions awɔ Kidal mais ma se a fɔra an ta projet dɔn projet wɛrɛ jumɛn b'a la foro don an b'a kɛ mun ye foyi tɛ cɛncɛn ka foro kɔni o wari ka ca dɛ dunko juguya dɔrɔn foyi tɛ n'o tɛ région ka dugukolo kelen sɔrɔ yen région ka dugukolo kelen sɔrɔ yen o baara o de daminɛra o baara daminɛlen dugukolo 55 NPS kun kan ka o de san ko o bila u ka bolo kan u ka agence olu ka baara ka kɛ o dugukolo 55 la i b'a ye k'a fɔ dugukolo 8 o de yera o dugukolo 8 yɛrɛ o tɛ NPS yɛrɛ tɔgɔ la dɛ Burama Allahu akbar Burama a yɛrɛ valeur min di o la ko CFA wari a miliyɔn 38 dugukolo Kidal dugukolo gansan Kidal le ko don Kidal tari ACI 2000 tɛ yan dɛ Kidal le ko don Kidal tari 38 millions 38 millions mais dɔ sanna région tɔ bɛɛ la dɔ sanna région tɔ bɛɛ la mais 55 de kun kan ka san o 55 min wari taara 8 ne sanna 8 yɛrɛ min fɛnɛ sanna o kelen o kelen o surfacturera Kidal ta ko ni a cayara cogo a tɛ tɛmɛ miliyɔn 5 kan mais Burama taara kɛ 38 a contrôle filɛ sa wa problème fɛnɛ kɛra min ye a bɛɛ yera ale fɛnɛ yɛrɛ tɔgɔ la a ma kɛ problème ye wa Faransi fɛnɛ k'a ye dugukolo sa ye Faransi dugukolo yɛrɛ tɛ o appartement l'achat d'un appartement en France à 192. Est-ce que tu es immeublé? Appartement kelen masi. À 192 000. 192 104 non ni warga cha. Masi o be soro immeuble million. O te appartement o e immeuble au standing no iba. Voilà. Bon ayo san ka kla ko o facturer ka priorité daw ka bon ko ya. O ba yere to la. Ale fana ni gɛlɛya dɛ a ma gɛlɛya dɛ mais mas nyaki fini kana da labila la a ye don a ka ta i bɛ ka fɔ ka kun to ya a ka da cogo min na y'a kɛ ten fɔ Jean ni y'a k'i yɛrɛ tɔgɔ la ni contrôle wulila don min na ma a bɛɛ bɛ de tɔgɔ la est ce que maa bi to nin diya la k'a bila i kunna ko contrôle bɛ wuli don dɔ y'o kuma kelen de fɔ tigiri t'a la o quand tu le fais hier tu n'as pas pensé à aujourd'hui ayi mas i b'a dɔn ninnu tun bɛ ka wari sɛbɛ dun wagati min na ninnu kun ma dɔn k'a fɔ ko Mali bi bɛ se k'a fɔ ko Mali kɔnɔ ko an bɛna ɲɛmɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ na ni nin baara modèle ye jamana kɔnɔ c'est-à-dire u kun ɲɛna k'an bɛ to nin kɔnɔ tan ne ka taa non ko nin si tɛna dɔn bon nin bɔlen a place la Mori y'u diya dɛ Mori ni Somaw Alahu olu jɔra bɛ nin na a ye kɔlɔlɔ wɛrɛ de d'olu ma pour que a ka sigi n'a ye tɔgɔ mɛn k'e bɛ a tɔgɔ Yankina ninnu ka yɔrɔ tɔgɔ fɛn Banaba n'a y'a mɛn k'e bɛ Banaba wo dɔ kɔnɔ ko e bolo bɛ kisɛ kan a bɛ taa kisɛ kelen fili a tɛ tɛrɛmɛ o sa tɛrɛmɛ mas ne ko f'a ɲɛna ko ne bɛ pise fɛn na yan Yankina kuma filɛ nin ye makura kɔni tɛ ko jaba sisan mɛ ayi e jaba makura de ye a ko kɛra baara ye nin kɔni a gɛlɛyara dɛ tiɲɛ na an ye nin kuma in fɔ fo ka bɔgɔrɔ dɔn mais an bɛ Ala de deli kiri k'a ka baara kɛ tu sais que sariya mun ta cɛ dɔw tun bɛ est-ce que bana tun t'u la wariko la est-ce que wari bana maladie de l'argent mais c'est ça ninnu dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ ne i b'a dɔn ninnu dɔw ye wari min ta u fu fa fu tɛ dɛ hali olu fana fu fa fu tɛ se k'a dun ka ban i bɛ mun bɛɛ la parce que mais Masi i b'a dɔn k'a bɛ dun wa
ne da be ndugo na dungo wari be jashiri wari ɲuman tɛ o an tɛ nafa ɲɛ o i yɛrɛ mana a bɛ tila o mori bara nusuma a bɛ bali k'a ye wari b'a la i bɛ tila k'o de ye hali fini ɲuman tɛ k'u kana wala dɛ wallahi je se ka fantan ka dɔrɔmɛ fara ɲɔgɔn milliard ke e kɔtaw bɛɛ ko milliard i b'a ye ni n'a ma kɛ banabaatɔ ye wari in bɛɛ bɛ taa bana la bana ti ban n'o tɛ i den dɔ bɛ kɛ dɔrɔgutala jugu ye u bɛ t'i dalen sɔrɔ ka mugu ci la ye o fana tɔ bɛ jasi ka taa o tɔ bɛ jasi ka taa ye walima i mana fɛn fɛn san o den jugu b'i bolo ye i ye wari fɛn mun sɔrɔ o b'o bɛɛ furuja a b'a bɛɛ on se dit mun y'a sɔrɔ qu'est-ce qui s'est passé mais o tɛ ka sɔrɔ mais ne kɔni bɛ mun fɔ donc an y'a kuma fɔ yan conseil d'administration mun tun bɛ sigi INPS la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ jiginna ba b'u la cɛ kelen tɛ dɛ mais olu de don jiginna b'u la mɔgɔ ma se min ko la ne bolo kiri ka a baara kɛ mun y'aw bila nin na parce que mɔgɔ sera k'a fɔ ko cɛ bɛ ka wari dɔ ta ten min tɛ sariya kɔnɔ a bɛ sariya kɔnɔ dɛ parce que conseil yɛrɛ de y'a d'a ma conseil de y'a d'a ma i ma ye donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw de sɔnna nin ma ka nin waleya cɛjugu kɛ cɛ kelen tɛ o mɔgɔ fɛn b'a conseil d'administration kɔnɔ u bɛɛ interpellé mun y'aw bila nin na aw t'a dɔn k'aw bɛ jamana min kɔnɔ dɛsɛbagatɔ jamana de don donc parce que ne ma dara k'a fɔ ko ni i ka martaba bɛɛ ka ɲi k'i bɛ se ka sigi ma ko t'u la jaginɛ ko t'u la i bɛ se k'i sigi tan cogo di fantan jamana ka wari bi i bolo fila la ta ni sen fila min don an envie de luxe bɔn ka laisser aller dɔrɔn don ayi bɔ tun bɛ sunɔgɔ de mais hali n'a y'i bila hali ni bɔ y'i sunɔgɔ la ninnu bɛ ka n ka wari ta sa hali ni bɔ y'i bila laisser aller la cogo cogo i miiri sa i ka hakili sɔrɔ i hakili sɔrɔ sa ko dɔw bɛ yen k'a fɔ k'olu tɛ se ka dumuni kɛ tile kɔnɔ siɲɛ kelen o la ni wulila ne y'a kuma fɔ yan don ko n'aw wulila kuma o kuma ko ko nin bɛ jamana kɔnɔ ni mɔgɔ sugu de b'a fɔ ye ko aw to jamana ka lafiya sa aw to mɔgɔw ka balo lafiya la e bɛ lafiya min na nin tɛ ala ka lafiya ye dɛ nin ye dunko juguya ye warako jugu de y'i la ŋaniya juguya parce que o de ye nin ye o parce que n t'a dɔn ni i kɛnɛma ye quoi i b'i yɛrɛ i hakili ka ɲi i bɛ se ka wari faso fa ça c'est le luxe. o de don mais Masi bɛna min f'i ɲɛna fana min fana bɛ sama ni excès de luxe sugu nɔfɛ walayi Masi n'i y'a dugukɔrɔ la bon nin na i tɛ kɛnɛya yɛrɛ i bɛ kɛnɛya cogo di jagoyalen ma ɲi farikolo ma koyi mais a ma ɲi farikolo ma o ye kelen filanan Mati han si tu vois que i n'a fɔ sisan personne lambda ta k'a lajɛ kɛ a bɛ fɛn dɔ ye a b'a a fɛn ni envie ye a b'a fɔ ne bɛ fɛ ka taa nin dugu in na ne bɛ fɛ ka nin kɛ mais personne ne rêve de autant de luxe tant don dɛ personne mɔgɔ lambda la personne a besoin d'une vie normale n kana siri mɔgɔ la salam alaikum n ka ka vie kɛ n mago bɛ fɛn min na n ka sɔrɔ mais comment tu peux rêver avoir autant d'argent des milliards et des milliards ya an ka don baramuso kɔnɔ dɛ an ka don e bɛ fɛ ka mun de kɛ an ka don kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da kosɛbɛ maa kunnafonilen a ka fisa ni maa kunna sirilen Alhaji Isa Kawjim mini quatrièmement quatrième vice-président. Ton ami. Président de l'ACRT. Issa Kawjim placé hier sous mandat de dépôt. Et son jugement annoncé pour ce vendredi. Aujourd'hui même. On a fait le lycée Bangouti. Avant de ma comparution directe. Tapo de Andelina. Où est Jamana et on a Alza? Katapoto, ministre de la Justice là. Ni mnera désobéissance civile la ibe kiri o don ka kiri jabi bo adon o don ibla kata kasubumbala o don gele o na nyogona o do ni ko ta ka laje ka keni kuna fuli di sebe indépendant ale ka foye akodi ya ira ka fo fami ye kunu Alhaji Isa Kawjim ACRT Nyamaba a présentera procureur Tourela a présentera Ola o ya ye ka fo ko tienre la o ko kiri akanga ke nga comme o ya soro kile gana doni kiri ablala bila ni juma jigina kiri obeke commune kati ale tribunal kono jabi fene obe dibi femi yera la a be fama ko flagrant délit ko ki ita itiga mati choy
k'i minɛ k'i tigɛ ka a to balan kɔnɔ n'o tɛ an ka jamana yɛrɛ sariya la ka kɛ ni charte ye charte min ni a bɛ transition a taasira yira maa minnu bɛ yen ni olu bɛ CNT kɔnɔ birifini a dalen don u kan nka birifini nasugu jumɛn don ni i minɛra a la ten coyi i bolo bɛ balan kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ i ka birifini k'a ka wuli direct la ka bɔ i kan birifini b'i kan a bɛ dépend n'o y'a sɔrɔ i ye ko dɔ kɛ ko min ni i ma minɛ a la ten coyi siga kɛra i la ko dɔ la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fo ka taa a se birifini bɔli ma i kan nka ni i kɔni minɛra i tigɛ bɛ sagi kɔnɔ o direct ye birifini ko t'o la Alhaji Isa Kaujim ko fɛn minnu bɛ ni o jalaki kelen don a la ko de ye ka bɔ ka kuma cɛjugu ko olu fɔ réseaux sociaux o sanfɛla la a fɔra nin fɔcogo in na k'i b'a ye k'a fɔ ka kɛ ni kunnafonidila ale ka kuma ye a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Isa Kaujim ko maa min bɛ ni o ye boli ye boli Amidu Burkina bɛ olu ka boli ale min tun ye CEDEAO ka lasigiden anw ka jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko a bɛ janfala an ka jamana ma kɛra sababu ye ni a ka kosow ni kasaw cɛra ka d'a ma k'a ka jamana bila Alhaji Isa Kaujim a ye bɔli min kɛ o ko kɔfɛ tigɛ ma don a na la a kumara kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini ko Choguel k'a kana an ka jamana ka a lase ko ma a kumaw olu cayara kosɛbɛ o video o kɔnɔna la kunnafonidi sɛbɛn y'a yira k'a fɔ ko a na kɛ ni o video kɔnɔ kumaw ni olu de bɛ a nɔfɛ nka a m'a kɛ cogo cogo sa a ko bɛɛ lajɛlen na don bi kunnafonidila a y'a yira k'a fɔ ko sagajigijɛ tɔn parena ka taa se kodɛm ma Useni Amiongino Pulo o tɛ ale ka tɔn ye wa ka taa se tɔn wɛrɛ jumɛn bɛ yen ACRT ka taa se olu ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka Kaujim bila san ko k'a bila sans condition k'u kana condition yɛrɛ k'a la ko k'a bila san olu ta de kiri toi tu t'en occupes e bɛ t'o la kiri kɔni ye 14 heures ye komi fari ma jo ten ouais an bɛ fɛɛrɛ kɛ an b'a ɲɛɲini an b'a ɲɛɲini Masi kuma in digira ne na dɔɔni kuma jumɛn bon kiri kuma don quoi a bɛ kiri bolo quoi ayi kiri yɔrɔ tɛ o yɔrɔ jumɛn ko k'a bila mun ko k'a bila san kuma in digira ne yɛrɛ tɛ ka se ka Masi jaabi fɔlɔ kuma in digira ne na k'a bila san o ma olu ye kiriya olu ye communiqué de kɛ ko k'a bila ko sans condition parena ani ACRT a yɛrɛ ka tɔn yɛrɛ ne kɔni b'a dɔn hadamaden ani CODEM wagati dɔ la n'a fɔra k'i k'i jɔ i b'i jɔ i b'i jɔ n'a fɔra i ka sabali i bɛ sabali ka ɲi dɛ a kɔrɔ ka ca fana voilà parce que hali kunu bɛɛ ɲininkara kuma na k'i taara Kaujim fɛ k'aw kuma na ko awɔ ko mun bɛ n fɛ n y'o f'a ye ne bolo o ye ladilikan ye dɛ i ye CNT maa o ye CNT maa ye parce que wagati dɔ bɛ se mɔgɔw i b'i ka jamana lajɛ sinon procureur bɔra sur télé la a ye kuma min fɔ dénigrement acharnement procureur y'o fɔ k'olu tɛ liberté d'expression liberté d'opinion olu t'a fan si donc k'olu jalakiw de binnen don a kan kiri tɛ tilegan dɛ an tɛna a kɔnɔ a kɔni fɔra k'o de don procureur y'a fɔ dɛ ko jumɛn ko dénigrement acharnement k'o tɛ liberté d'expression ko daw ni sigilen na wa da minnu sigilen na olu t'a la wa maa minnu bɛ bi na n'a bɛ ka kuma ma olu ye jamana ɲɛmɔgɔw de donc n'i sera jamana ɲɛmɔgɔ ma cogo dɔ la k'u ka baaraw la gosi u bolo a bɛna kɛ sababu ye i bɛna dankari olu yɛrɛ tɛ dɛ i bɛ dankari jamana yɛrɛ la donc n hakili la procureur y'a fɔ bamanankan na ka tila k'a fɔ tubabukan na dénigrement tɛ dɔwɛrɛ ka mɔgɔw ka a gosi a danbe yɛrɛ la k'a buruja k'a lagosi acharnement k'i suru a tigi ka sanga ni waati bɛɛ maa jɛnɛ acharnement yɛrɛ sen nɔ kunbere nɔ min nɔ tɛ b'i kɔ n hakili la procureur ye mun fɔ nin de don jamana ko yɛrɛ ka bɔ a la hali mɔgɔ droit ka mɔgɔ harceler ka acharnement yɛrɛ k'a kan fo ka taa se niveau dɔ ma c'est même pas permis an ka bɔ ko c'est des personnes publiques yɛrɛ buna hadamaden yɛrɛ une personne normale même tu n'as pas le droit n'i y'a kɛ ni parce que dɔrɔn personne du pays ou tes personnalités ou tes ils peuvent aller porter plainte contre toi
aga boy yɛrɛ ka fɔ ko Kaudim interpellé la o yɛrɛ ka bɔ a la ni y'u kɛ mɔgɔ normal ils peuvent aller juste au point ka taa plainte kiri ka baara kɛ sinon a fɔra ko code pénal kɔnɔ ko article 167 o de kɛlen bɛ ka o de y'a nɔ minɛ an ka to kiri ka baara kɛ procureur y'a fɔ an ka to kiri ka baara kɛ a b'a ka baara kɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a faamu i bɛ taa code pénal kɔnɔna na voilà an ka to kiri ka baara kɛ o tɛ ani min bɛ kiri bolo o sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ to voilà 14h pile tribunal kɔnɔ a ko o bɛ jalatigɛ yan'o cɛ sa o 14h pile kelen na an tɛ kɛ fan dɔ in fɛ boulevard de l'indépendance boulevard de l'indépendance an t'a di Bamakɔ ma direct la directement na bon Jagana mɛ min f'i ye Kuyatɛ bɛna discours min kalan a fɔ discours ma ko discours historique Allahu akbar a lamɛn dɔrɔn bi Mara nisɔndiyalen don Kuyatɛ nisɔndiyalen don bi dɛ a hakili sigin bɛ a bɛ ko dɔn kunu ne yɛrɛ bon Kuyatɛ ka discours dama yɛrɛ dɔrɔn kama maaw ko an ka taa a bɛna discours min kalan bi Kuyatɛ a bilama a nisɔndiyalen don ayi nisɔndiya dama a fɔ ma ko position de force hakili sigilen a ka bi discours a b'o la ni ko banna an bɛna a bisimila fɛn kɔfɛ o 10 janvier k'a ka discours in décryptage ka ɲɛ ni 10 janvier 2020 ni n'o tɛ kelen wagati min na ayi non position de force bɛ yen Elhaji Ibrahim Bakari Dada sigilen Bakɔrɔ ko c'est des dignes bon donni kama o ni bi tɛ kelen an ka jamana ma Kuyatɛ ninnu bɛ nisɔndiya sabula olu hakilina mun ye ɲɛmɔgɔ minnu b'u u ɲɛkɔrɔ bi olu jɔlen n'u ye Kuyatɛ ninnu kelen tɛ non Makɔrɔ yɛrɛ k'i kanto ko fanga min yɛrɛ b'an kunna bi ko faso jama t'a fɛ o yɛrɛ dama kama maaw kan ka bɔ o kuma yɛrɛ dama kama maaw kan ka bɔ ni faso jama b'a fɛ ni faso jama t'a fɛ o bɛ dɔn tila ka taa an ka fɛn bɔlikɛ samaranin don sisan an ye maaw ye maaw dɔw bɛ yen u famana Masigi hakili to Musa la dɛ ayi a ne tɛ fankelen mɔgɔ dɔw famana k'u da don jamana in ko la famana yɛrɛ mais olu et puis Musa ka statut yɛlɛmara koyi n'est plus célibat M5 y'a sɔrɔ cɛ tɛ célibat cette fois-ci tu n'es plus ça min ka bɛ hakili to a la parce que a kɛra boli ka so i b'a dɔn n'i ye muso furu ko dɔw bɛ yen i t'a kɛ dɛ i tɛ boli dɛ a sofɛra cogo cogo i tɛ boli non marié ne fuit pas dɛ ayi est-ce que boli bɛ bi ta la ayi kuma de don ka fɔ a ye ayi mɔgɔ jama Musa c'est jamais non sinon tiɲɛ yɛrɛ la maa caman bɛ yen bi Mali e ma ko sugu tɛ jɔ bi yan ko maaw ka bɔ bon mun yɛrɛ ye na commerçant mankan bɛ kunu wa commerçant ko sugu bɛɛ a famana an ka ye Mali commerçant i b'a jateminɛ commerçant détaillant ba fara ɲɔgɔn kan ko la kulu fila b'u bolo i b'a sɔrɔ hali ni kulu kelen ye dɔ fɔ i b'a fɔ ko politique kɛlɛ parce que ne b'a jateminɛ bi hali gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ bi n tɛ se tɛ dɛ fɛn tɛ ka kɛ fɛnɛ ne m'a fɔ n ko a bɛɛ ɲɛna dɛ n m'a fɔ n k'a bɛɛ ka ɲi mais politique kɛlɛ min bɛ sen na kari man n'a ye kari y'an bɔ a la kari nana bon commerçant y'o bɛɛ dɔn k'o bɛɛ to yen commerçant kulu fila olu bɛɛ ka jɛ ka communiqué kɛ ɲɔgɔn fɛ an kun famana ka nin mɔgɔ fila jɔlen ɲɔgɔn kɔrɔ ka laɲini kelen kɛ bon ne bolo a sera mɔgɔw ka commerçant mɔgɔw fana ka misali ta olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka politikimaw hali n'a y'a sɔrɔ surɔ dɔw encadré la ka ɲɛ kosɛbɛ surɔ an ka taa o kɛra min a ka ɲi ta jamana sabali sa fan jumɛn mɔgɔw bon kɔrɔkɛ yɛrɛ m'a fɔ ko a nana ne ka fɛ ko ne k'a ɲini yan i kɔrɔkɛ don a ka dɛrɛ ne dalen sunɔgɔ suni kun na fo ka ne ɲɛ yɛrɛ an tɛ nɛgɛjuru labila an tɛ nɛgɛjuru labila a di voilà 20 waaleykum salam salaamaaleykum waaleykum salam tɔgɔ Ibrahim Dramé élection fɛn bolo quoi n bɛ a wele ka bɔ Sukunikura la n b'aw fɔ n bɛ ɲɛmaaso fɔ n bɛ arajo lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fɔ n bɛ Jɛgɛnɛ fɔ donc min kɔni ye sigiri ka yɔrɔ ye ne kɔni bɛ min fɔ ka gɛlɛya n'a man kɛnɛ ou n'a farimanda la a tɛ se ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ u bɛ sɔn furakɛ u ka taa furakɛ yen nɔ min kɔni k'a bila ka bɔ jamana kɔfɛ ala c'est ne ka nɛgɛnɛ o k'o kɛ dɛ n'u y'o kɛ fanga in bɛ taa fili dɛ u kana bila ka bɔ cogo si la u ka taa furakɛ a tɛ se ka dɔgɔtɔrɔso la u ka taa bila a nɔ na n b'aw fɔ kosɛbɛ merci 1865 Yubandao ça va somaw bɛ di baasi foyi tɛ an bɛ ala tanu nba Masu n b'i fo a diyara n ye
kunu jangine wulla ka bɔ tableau la an y'a faamuya fari on dira jolenba t'a kan kosɛbɛ fari jolenba t'a kan an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya amina k'a kɛ fari jagabɔ ye ami n bɛ Cheikh Sidibe fo a tulo b'i la Kapitari ni Makura fo Mas min ye ko prison na yen ko Tigre k'a ni plus de 90 et quelques personnes de bɛ ɲɔgɔn kan mais olu a n'olu min bɛ ɲɔgɔn kan olu fana dɔw soupçonnelen don mun kama donc ni soupçonnelen don kun min kama i n'olu mɔgɔw de fana bɛ taa bila ɲɔgɔn kan donc min ye ko k'a labɔ ka taa n'a ye kɔfɛ sondimi yɔrɔ la docteur Jara bɛ Luxembourg la il est très fort ATT yɛrɛ ta kɛra yan fɔlɔ avant que a ka taa Turquie donc ni fɛn de fana b'a la non Yuba c'est le tigre non mais ATT man bon n'ale yan Jara ma ATT ka fɛn kɛ yan ou bien a ko filɛ sa o bon ni coronavirus n'o de fana y'a minɛ Aguri Ignan Mena c'est un professeur un épidémiologue c'est un épidémiologue Aguri Ignan o fana bɛ yan donc an b'o fana ɲini k'o la sama ye mais fɛn min ye k'a labɔ ko ka se yan fɛ non u kana jamana ka ni hasardenw kan ka bila ka taa fo yan fɛ cɛ dɔ ye kuma min fɔ n'u filila jamais de la vie ka sen na se Faransi an bɛ bɔ an da kan ma bɛn munna Mas jamana in kɔnɔ ninnu yɛrɛ tun bɛ ka min lamaga bɛɛ b'o dɔn kuma tɛ ko o selen o ko tigiw ma yan fɛ yɔrɔ la donc ala k'an kisi yen yɔrɔ ma an b'i fo mais min fɔ justice yɔrɔ la Mas mɔgɔw ka ni hasarde ka don justice kɔnɔna la et de temps en temps n bɛ taa tribunal la hali mercredi passé n taara ka taa n sigi kiiri caman kɛra n ɲɛna mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ k'a fɔ ko non ko liberté d'expression n'i taara ka taga kɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ min y'o ye ani min t'a ye mɔgɔ yɛrɛ un premier ministre d'un état tout le temps i ma n'i sigi i b'a fɔ ko le premier ministre de la rue est ce que o ka ɲi ma mɔgɔ da kɔnɔ mɔgɔw ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ma wa est ce que o ka ɲi wa mɔgɔ man kan surtout un 80 vice-président d'une assemblée o bɛ to ka t'i sigi k'a fɔ mɔgɔ kare kɔnɔ mɔgɔ dɔ yɛrɛ k'a fɔ mais un 80 vice-président d'une institution du Mali o bɛ t'i sigi tuma bɛɛ pour dire que non premier ministre de la rue Mas an k'o yɛrɛ dɔrɔn la ye sa Mas bon bi n bɛ min ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bi nin sortie ye sortie noble de ye donc Mali ka sursis bɛ nin de bolo n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ 14 heures bɛ fɔle yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ maliyɛn bɛɛ ye signe dɔ kɛ pour montrer leur solidarité à cette sortie vraiment merci Mas merci nba somɔgɔw bɛ di nba tɔgɔ ni jamu Burama Tal mɔgɔ caman y'o fɔ ka tɛmɛ quoi a kan'u bɛ to yen dɛ ministre dɔ bɛ ministeriya kɔnɔ n'o ye ministre de la Dina électricité ale fana y'a commencé la fɔ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a nkalon tigɛ a kan ka minɛ portière y'o fɔ o ministre fana y'a fɔ ko négociation bɛ kɛ gouvernement tilala k'a fɔ ko négociation tɛ kɛ o ministre fana bɛ yen aw k'a minɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a commencé la fɔ ka tɛmɛ kɔrɔfɔ faamuna fulakɛ an tɛ a bila yan Makura kuma tɛ nin Mas an b'an lamɛnbaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan ka Bayiba fo ka Tarawele n'a ka baarakɛla bɛɛ fo Gagny Jakite an bɛ Umar Cɛfin Mariku a n'a furumuso an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye Ala ka juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ plateau kan yan 14 heures wagati ka bɔlima in ka 11 la aw de bɛ yan 11 la awɔ ka ko in nous 11 aw bɛ kɛnɛ kan yan 11 boulevard 11 tribunal o y'aw ka o fila bɛ yan Makura aw bɛɛ kibaruya di dɛ d'accord Ala ka dɛmɛ kɛ 11 boulevard 11 mais Mas i tun bɛ k'a fɔ kuma kɔnɔna na ko n bɛ journaliste cɛ la o ye journaliste ouais le jeudi o ka di n ye dɛ parce que n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ Polo la yɛrɛ yɛrɛ ɲininkali jumɛn Mas n bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ a ye n t'a fɔ sisan dɛ a kɛ n b'a jaabi ayi e t'a jaabi baga a réponse b'ale de bolo c'est ton ami mais juguman tɛ mais n bɛ fɛ k'a ɲininka quoi n bɛ fɛ k'a ɲininka a banna Cheikh Sidibe foli kɛ Mas an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo
bi 14h kɔni an bɛ boulevard sanfɛ ni ala ka jɛ k'ala ka juma hɛrɛ k'a di an ma ka jɛ in ka kuncɛ ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ya rabbi Tari kuma tɛ di mas an bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn tun sɔgɔlen don an na ni kunnafoni de b'an bolo ka da o kuru kan o kuma la bi 14h fɛn fɛn ye ko Mali ka d'a ye fɛn fɛn ye maliden ɲuman ye bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka Musa kana se dɛ a hakili polisa i hakili to a la dɔrɔn mas Musa jumɛn Jagana il faut pas parler comme ça non c'est cela moi je peux marcher sans mon réalisateur mais allez quand même Musa Kante il est malin non il est malin il va sur il est pas malien donc fɛn ni bɛ yen nɔ ko Mali ka d'u ye fɛn ni bɛ yen ko ni an ka devise ka d'u ye un peuple un but une foi masa kumari ye nin an bɛɛ ka kɛ kelen kun kilenna kelen an ka tugu an ka ɲɛmaaw kɔ k'a yira ni mɔgɔ ninnu na k'a fɔ an ta y'an ka jamana ye n dɛmɛ n kungo la tiɲɛ mais an ka jamana kunkolo a b'an yɛrɛ bolo donc 14h bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard la notre pays nous appartient ça nous appartient voilà kuma tɛ nin ye Jo ko boulevard kɔni k'a couleur kɛra Mali couleur ye vert jaune rouge sinon Fanakaw sira ye sɔrɔ bon est-ce que Diongaw nana Diongaw kɔni kan voilà comment an ka dugu tɛ Dio ye an ka dugu ni Dio ka surun a ka dugu tɛ fɔ mɔgɔ ye an ka dugu ni Dio ka surun ka lamɛnbaa bɛɛ fo mɔgɔ kun sɔgɔlen b'a la n bɛ ɲɛma fo Mori Cɛfin Marigo